Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, ɛɛ a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw ta la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ jira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma, ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la, olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la, ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation, kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la, minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna, Madame Danbele Madina Sisɔkɔ, a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw, sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma, aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ, ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation, o ma sigi a kan, aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026. Yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ, minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma, ni a bɛ wele ko Direction générale des transports, ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman an'aw ka faso kanu na. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la, a fɔ Emicom SARL, yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen don ka na wasa kɛ. Kit min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la, o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni arajo, ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara, min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen, o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen don fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile, tile kuru kara, a fɔ Emicom SARL. N'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa, nɛgɛjuru sira 84 63 95 30, i bɛ se k'o dasi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. U bɛ yen fana, u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni Bamakɔ kɔnɔna na, bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen, Segu, Sikaso, min ye Kulukoro ye, Kayi, Nɔnsɔnbugu ani Mali fan 14, a fɔ Emicom SARL. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Money bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Money ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ, Sama Money bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Money application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Money ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Money, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ. Bi ye araba ye, tarata ye, min ye juin kalo tile 16 san 2026, an b'o o kɛnɛ fana kan. Fala ye bi sɔgɔmada in na, an ka baabu bɛna na taa n'an ye motoko kibaruya la, min ye silencieux ye Tumutukaw fɛ yen. Sedu Basiru Ɲagandu, ale n'a ka kɛlɛkɛcɛw ye wulikajɔ kɛ k'u bolo da moto 50 n'a maɲɔgɔnlɔnw kan ani minɛn camanba de, sabula nin waati in na banbaanciwale ni juguya wale ka maaw u ka wulikajɔw olu sumalen n'u bolo k'a sababu kɛ moto tɛ se ka boli ye. O moto minnu sɔrɔla, o waleyaw kɛra cogo min na, an n'an da don o la. Mali fana kɔnɔna na sa, moto papiye tali o daminɛna kununko, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mali fan caman fɛ, mɔgɔw kɔni wulilen don k'u jɔ yaasa u bɛ se k'u ka plaque sɛbɛnw ladon cogo min na yanni plaque kuraw yɛrɛ bɔli cɛ. ESO kalankɛdenw y'u sigiyɔrɔ bila ka taa munumunu saalo kɛ Segu n'a lamini na, a bɛ fɔ min ma sa ko bivouac, u y'o sigi sen kan, tile 2 baara don. Sidi Lamini Kone Tarawele a n'a ka cɛdenw, n'o ye colonel ye ESO kɔnɔna na, u bɛ o baara la. Groupement spécial de sécurité, n'o ye colonel Ba n'a ka cɛdenw ye, san 13 sɔrɔli, olu y'o o ɲɛnamaya u ka sigida kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuluba, olu ka dagayɔrɔ o bɛ yen. An n'an da don o kuma na bi sɔgɔmada in na. Délégation ka bɔ Moritanikaw fɛ yen, olu nana an fɛ yan kunun. U ka wolomasiri tabaw ka minisiri k'a nana ni sɛbɛn ye u ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ka na di an ka jamana ɲɛmaa ma. San laban ɲɔgɔndanw hukumu kɔnɔna na, hali bi ɲɔgɔndan min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko BT1 ni BT2, o daminɛna kununko Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Wulikajɔ ni cɛsiri o hukumu kɔnɔna na, min ye Samaya Malamini ye, ale taara Badugu Balandugukaw fɛ yen, Guinée marabolo la. Ntolaci dɔ tun bɛ yen, a taara o kɛnɛ kan ka taa o denfaya kɛ. Min ye pont min fana bɛ yen n'a bɛ k'o jɔ bi k'o lakurakuraya, a y'o fana baaraw olu lajɛ a segintɔ. N'an bɔra Samayakaw fɛ yen, an bɛ taa Yoroso ka taa min ye Kuri, ka taa Bafulabekaw ma ko sanji kɔlɔlɔ kɔni bonyanen don olu kan bi kosɛbɛ, a tiɲɛniw barika bɛ ka bonya. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Ukraine ni Sénégal ni Burkinakaw fɛ yen. N'an bɔr'o la sa, farikolo ɲɛnajɛ kunun kɛra fu ni fu ou bien se ma se sela don ma, a ma k'o de ye sa wa, maa si ma se maa la, 2 ni 2, 1 ni 1, 0 ni 0. Min ye o farikolo ɲɛnajɛ ye, coupe du monde, a duguduguma kumaw fana olu caman bɛ sen na, sabula degekaramɔgɔw y'a jira k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka boli ntolacilaw caman kan. Aa, ntolaci tɔn minnu bɛ yen n'olu jateba t'u ka fala, u bɛ ka gan kɛ dɛ. Coupe du monde daminɛ in na, anw ɲɛna ko mɔgɔ mɔgɔ olu bɛna baati cogo min, olu ma baati o cogoya la, u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin waati in na. Min ye entraîneur fɔlɔ kelen gɛnna ka ban han fala ye, Tunisie, olu y'u ka entraîneur gɛn, Sabri Lamouchi, u ko k'ale ka taa so. Hervé Renard, i b'ale dɔn dɛ, ɔhɔ, ale ye Coupe d'Afrique ta ko siɲɛ 2 ni jamana 2 ye. Ale de taara ka min ye Tunisikaw fɛ coupe du monde, a fana ka kɛnɛ don, sabula san Qatar ta tun bɛ yen. Min ye Arabie Saoudite ka dege karamɔgɔ kun, olu de ye a tɔgɔ ye di Messi ninnu dasi tulon daminɛ na. Nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔgɔmada in na. Aw bisimila Jani ale sanfɛla la. Falayi, diɲɛ kɔnɔna na, kɛlɛba kelen pe de bɛ yen. Kɛlɛ in a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye, jɔnni ka girin, jɔnni ka bon, se bɛ jɔnni ye, o ɲinini don. Kabi diɲɛ bisimilayi fo ka na se a bilama in ma, min ye Amerikɛnw ye, sanga ɲɔgɔn wɛrɛ t'olu la ni Irisiw tɛ. Nin fan fila yɛrɛ bɔra ɲɔgɔn kɛlɛ la, u kɔladenw u b'olu dasi dasi tuma bɛɛ u yɛrɛ ka nafaw kama. Bɛnkanw kɛlen don. Anw minnu ye farafin jamanaw ye, anw tɛ marifa dilan, an tɛ drone dilan, bombe atomique t'an bolo. An sigilen don nafolo kan k'an b'o mara, o bɔcogo n'o sɔrɔcogo, o fana kumayalen don an ma. Falayi, bi kɛlɛ min bɛ yen, kelen pe, siniɲɛsigi kɛlɛ, min ye maaninfinya kɛlɛ, yɛrɛta kɛlɛ, seko kɛlɛ, wa min ye a nɔnfɔnw bɔcogo ka ca kosɛbɛ. O kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye? Irisi ni Ukraine ka kɛlɛ nɔnfɔn nana bɔ fo anw ka jamana kɔnɔ yan. Falayi, bi Mali, Niger, Burkina Faso, olu tɛmɛnen kɔfɛ, Mali, Mauritanie, Sénégal, kataba naani bɛ olu fana ka dancɛ la bi. Ko min ye Ukraine jamana ye, ale kasa bɛ yen. Ukraine min ye wulikajɔ kɛ waati tɛmɛnen na Tinzawatanikaw fɛ yen, k'anw ka wolomasiri tabaw ka bin olu kan k'olu mago sa. Ukraine min bilama na ale bɛ ka banbaanciwale ni wale kɛbaaw kɔkɔrɔma don ni drone ye ka kalan k'u kunna. Ukraine min tɛ k'a dogo tuguni k'a bɛ kalansenw sigi sen kan yaasa banbaanciwale ni wale kɛbaaw olu bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min. Hukumu de kɔnɔna na sa, a nana ye k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw ye taabolo falen, ka kɛlɛkɛcogo falen. Bi bi na, min ye wolomasiri tabaw ye, olu ko maa o maa n'e bɛ munumunu saalo kɛ Mali jamana kɔnɔ, i bɛ moto la dugu ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ, i k'a bila i kunna k'i ye olu ka maa faata ye dɛ. U y'a yira fana k'a fɔ maa o maa bɛ yen bi k'e bɛ bolimafɛn wɛrɛ ta, k'i b'i kunda dugu ni dugu kan, k'i bɛ wuli ka jɔ kɛ, k'i bɛ fɛn wɛrɛ sigi sen kan, i k'a bila i kunna k'a fɔ ko armée kɔni fila t'i n'a cɛ, k'i bɔ a la pewu. Ni u sera k'i sɔrɔ k'i fa o la sa, lɛrɛkotigɛ min bɛ sen na, a donna tan, a bɔra tan, ni armée kuma nin ɲɛfɔ, nin bɛɛ lajɛlen y'a kuma la maɲɔgɔnlenw ye. Falayi, kɛlɛ kun ye mun ye? Ni min ma danyɔrɔ dɔn a yɛrɛ la, armée kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ. O degun min talen don bi, a jaabi bɛ ka ye fan dɔw fɛ, sabula yɔrɔ caman na, banbaanciwale ni wale kɛbaaw kun kɛlen don ka maaw minɛ. Olu yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'u ka taa ni ka seginw dɔgɔyalen, u y'a maa caman bila, sabula balo tɛ ka sɔrɔ u yɛrɛ tɔgɔ la, kuma tɛ ka di maa wɛrɛ ma. Nin bɛɛ kɛrɛfɛ, mun kɛlɛ bɛ yen bi bi in na? Falayi, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye Moritani ye, an ka jamana ɲɛmaaw ye bolonkɔni taamasere ta ka ɲɛsin Moritani ma. O Moritani de filɛ nin ye bi ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Mali ale ni Senegali ma. U ka jamana ni jamana cɛ siraɲɛnabɔ minisiri, u y'o bila ka taa wɔlɔfɔw fɛ yen. Ale ni Basiru Jomayi Jakar Fayi ye ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ o waati kelen, u y'u ka wolomasiri tabaw ka minisiri bila ka na général d'armée Asimi fɛ yen. Falayi, kuma ye kelen ye. An ye dɔ kɛ ɲɔgɔn lajɛ la, an ye dɔ kɛ ɲɔgɔn musalaka la. Mali kɔni ye min fɔ ko a b'o kan bi, a tɛ b'o kan fiyewu. O ye k'a fɔ maa o maa n'i y'i kɔngɔn fa minɛn na ka bɔ jamanaw kɔnɔ k'i bɛna kɛlɛ de daga anw fɛ yan, faamuyali tɛ ɲini a la. I kɛra pankurun na o, i kɛra i sen na o, i kɛra moto la o, i nana sira o sira fɛ, armée ko k'ale t'i to yen. Jomayi Fayi fɛ yen, sigana donna kuma na k'a jira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ min ye Ukraine jamana ye, ale dagayɔrɔ a n'a ka kɛlɛkɛjugu dagayɔrɔ talen tɛ Moritani ye. Min ye nin kalo in tile 10 ye, Basiru Jomayi Jakar Fayi, ale ye Moritanikaw ka jamana ni jamana cɛ siraɲɛnabɔ minisiri bisimila. Baabu ninnu kɔni ye tali kɛ min na, o ye lakanako ye. Kuma kɛnɛmana n'a sokɔnɔnaw tɛ kelen ye, Falayi, sabula diplomatiw olu ka kuma min bɛ fɔ kɛnɛma ani u nakun yɛrɛ min, o tɛ kelen ye. Bi ko k'a lajɛ u ni Mali bɛ se ka jɛ cogo min na sa ka wuli ka jɔ kɛ dancɛ min bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la. Mali ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye sigana ye, n'a bɛ bɔ Moritani, ɲininka faamuyali tɛ a la tuguni. Gosili o de ordre don an ka armée ma. Fɛn damadɔ kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na, Falayi, maaw y'a kuma fɔ, nka armée olu bɛ baara min na bi, a yirala k'a fɔ a degun barika bɛ ka bonya kosɛbɛ Moritanikaw ka, sabula a yirala k'a fɔ n'i tɛ duguden gansan kɔni ye, sigana mana y'i la, armée ale ni min ka kan a b'o kɛ, wa ɲininkali t'a la, kuma t'a la. N'o y'a sɔrɔ bi sigana jɔrɔlen jɔrɔnaba bɛ Moritanikaw la, wulikajɔ min bolodalen filɛ u fɛ nin ye sa, o ye k'a fɔ olu ni Senegal ni Mali u ka jɛ sa, komi jɛkulu min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ ka jamanaw dancɛ lakana baaraw kɛ, ko k'o kurakuraya. Mali ko ale ta ye kelen ye, a tɛ don jɛjugu la tuguni, a tɛ don filamancɛ la tuguni, a tɛ don maa fɛ maa min bɛ a fɔ bi nin ka ɲi, sini nin man ɲi. A tɛ furugufurugu kuma na. Ni kɛlɛ ni jɛ don, fɛn fɛn ye banbaanciwale ni wale kɛbaa ye, o tɛna don ale ka dugukolo kan tuguni. Ale y'a ka labɛn sabati. U ni Senegali bɛnna a kan, Senegali sɔnna o ma. Moritani de tun y'i yɛrɛ minɛ k'i kɛ gɔn kelennabila ye a ko in hukumu kɔnɔna na. Bi n'u seginna ka na, u k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ b'a dawolo kɔrɔ la. Armée ye min fɔ kabini furancɛla fanga daminɛna fo bi, o baaraw de bɛ sen na. Nka sigana min bɛ yen, o de ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ Mali dalen don Senegal la, sabula bi a dɔnnen k'a fɔ ko Faransi ka cɛdenw tɛ Senegalikaw fɛ yen. Nka ni Senegali tora nin dabolo in na, min ye basigibaliya ka ɲɔ ɲɛ ye, kow ka ca u fɛ yen. Faransi min bɛ nin ko bɛɛ kɔfɛ, a bɛ wuli ka s'u ma, an bɛna aw ka lakana sabati han, an ka sɔrɔ ka ca aw fɛ yen, an ka maaw ka ca aw fɛ yen, an ka jagokɛlaw ka ca aw fɛ yen, an n'aw bɛ bɔla caman na, an tɛ se k'a to ten cogo la, nijuguyawale ni banbaanciyawale kɛbaaw ka se ka na munumunu aw fan fɛ k'a sɔrɔ anw ma na ka na dɛmɛ don aw ma n'an ka wolomasiri tabaw ye. Bi dun min ye Senegalikaw ye, olu t'a fɛ k'o m'u tulo la. Nka gouvernement falen min kɛra Senegali, k'a ye dayɛlɛ fɛn caman ye, ko caman bɛ se ka sigi sen kan, ko caman bɛ se ka kɛ bi, sabula hali maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa jɔyɔrɔ fali kɛ CEDEAO kɔnɔna na Senegali tɔgɔ la, o maa sugandilenw sɔrɔdasi mafalenw b'a la minnu ye MINUSMA baara kɛ anw fɛ yan. U ka miirina, u ka kuntilenna daw ka yɛlɛ, kɛlɛw ka sigi sen kelen kan. Nka min ye Mali kɔni ye, ale ko ko AES hukumu kɔnɔna na, baara minnu kan ka kɛ, ale b'o kɔnɔna na, a n'a sigiɲɔgɔn jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ, sɛrɛ min sigilen don sen kan, bɛɛ k'i jija i ka fan na, u k'u jija u ka frontière la, min bɛna anw ka fan fɛ, an fana b'an jija o la. Nka siganaba de bɛ yen bi ka ɲɛsin Moritani ma, sabula jamana fila in bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don mun na, min ye Ukrainekaw ye, olu ka mercenaires minnu bɛ yen n'u bɛ banbaanciwale nijuguyawale kɛbaaw kɔkɔrɔma don, o siranna bɛ yen. N'o y'a sɔrɔ min ye lasigiden ciden min nana kununko Asimi fɛ yen, a y'a jira bɛɛ lajɛlen na ko balimaya ni sinjiya taama don. Nka Falayi ciden a b'a jira ci kun ye min ye han, wolomasiri tabaw ka minisiri o tɛna tiga feere kuma fɔ dɛ. Ale tɛ se ka na fiyewu cogoya si la ko ale nana ko seko ni dɔnko ko kuma. Falayi a nana kɛlɛko kuma de la, wa a nana kɛlɛ dankunko kuma de la. A nana fana ka n'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ min bɛ yen bi ni Mali ni Senegali bɛ k'a kɛ, olu ka ye a kɔnɔna na. Nka Mali ale ko ko bɛ cogo min, bɛɛ k'i fasa ja i ka fan fɛ. Anw de b'an ka siganamaw dɔn an ka dugukolo sanfɛla la, an b'an ka baara kɛ an ka baara kɛcogo la. Nin waati in na, nin ko ninnu de bɛ sen na, a munumunu salo a n'a ɲɔgɔnyew bɛ ka caya. Wolomasiri tabaw fana b'a baara la. N'Ala sɔnna a ma, min mana bɔ a kɔnɔ, an n'a da maaw olu tulo kan. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, Rectorat UPAFA Sotuba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. BT ni ale ye maa minnu bɛ baara dege kalan kɛ an ka camancɛ kalansow la, a BT fɔlɔ n'a filanan, o ɲɔgɔndanw daminɛna Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye ESICA kɔnɔna na, minisiri ale taara enveloppe fɔlɔw dayɛlɛ yen. A yirala sa k'a fɔ ko ɲɔgɔndan in bɛna tɛmɛ maa 31,690 ni ɲɔgɔn cɛ, minnu tilalen don BT1, o maaw ye maa 22,449 ye. Minnu bɛ sa n' olu kɔni kan ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ, a yira k'a fɔ sa ko maa minnu bɛ yen n'olu ye candidat libre ye, 6407. Min ye musolakaw ye, olu ye 2552 ye. Ɲɔgɔndan in kɔni bɛ ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kununko. Min ye baara in ye sa, ale kɔni bɛ to senna fo ni dɔgɔkun in ale ban waati. Ɲɔgɔndan in bɛ tali kɛ fɛn belebeleba minnu na sa, n'o ye bolola baarakɛlaw ka fɛnw ye, administration bɛ o la, industrie, agro business ale ni élevage, a bɛ tali kɛ o la. Jamanakuntigi ale ka yɔrɔ la, minnu bɛ yen n'olu bɛ lakana sabatili baara kɛ yen, n'o ye colonel Ba ka yɔrɔ ye, Falaye, e bɛ yen yɔrɔ dɔn? E tɛ yen yɔrɔ dɔn? Aa, sabali, i bɛ yen yɔrɔ dɔn dɛ. U delila k'i major Saliya Samakɛ ye kabini nɛgɛ kanɲɛ 10. Min ye maa minnu fatura, yirifeere taara da olu la secrétaire général fɛ. O kɔfɛ sa, kɛlɛkɛcɛw, u y'olu bɛɛ lajɛlen jɔlen lajɛ. Min ye maa 40 ɲɔgɔnko ye, jɔnjɔn taara ka di olu ma. A yirala min na sa, n'o a bɛ f'o ma ko médaille effigie Lion debout, olu ka décoration kɛra o ye. Min ye sɔrɔdasiya yɛrɛ fana, jala dɔw fana dira maa 10 ma wulikajɔ ni cɛsiri ni kɛlɛ hukumu kɔnɔna na. 22, olu fana ye félicitation sɔrɔ ani attestation. Lieutenant min bɛ yen n'ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sa, n'o ye u ka lieutenant kɔrɔ ye, u ye jɔnjɔn dɔ di ale fana ma. Colonel Aluseni Ba ka laseliw senfɛ sa, maa minnu ye nin jɔnjɔn ninnu sɔrɔ, a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman, furancɛla fanga ɲɛmaa ka lakanako ta nasira la ani calatigɛ jɛkulu ka lakanako ta nasira la, yɛlɛma minnu donn'u ka baara la ani dɛmɛ minnu kɛr'u ye, kalan minnu sera ka sigi sen kan, fɛɛrɛ minnu ni lajɔli baara minnu fana sera ka kɛ. A y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na. A ko ko ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ bi, min ye laɲini min bɛ ka kɛ jamanakuntigi fɛ, n'o ye baara ka kɛ ka ɲɛ basigi ni lafiya ni jaabi ɲuman sɔrɔli la, olu bɛ ka o baara kɛ fo ka se a dan na nin waati in na. Jɛrɛ in fana kɛra sababu ye taasibila ka ta ka ɲɛsin général d'armée Sajo Kamara ma. Ala y'ale min ka kalifa minɛ a la avril kalo tile 25 san 2026, kalo 2 o kɔfɛ sa, u y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la. Min ye chef d'état-major particulier min bɛ jamanakuntigi tɔgɔ la, o y'a fɔ kunnafonidilaw ye k'a cira ka na ka na foli kɛ ka ɲɛsin nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen maaw ma. Colonel Ba n'a ka maaw, su ni tile u bɛ baara min na. Min ye colonel major Saliya Samakɛ ye, a ko ko fo k'o foli ta ka ɲɛsin u ma. Min ye jɔnkulu ye, calatigɛ jɛkulu ni lakana minnu ka kan, o baara hukumu kɔnɔna na, fɛɛrɛ kura minnu sigira sen kan, u y'olu baara dɔw jira maaw la yanni tulon ale ka kuncɛ. Dugukoloko hukumu kɔnɔna na, Tumutukaw fɛ yen, Tumutu opération dugukoloko maaw, olu ye wulikajɔ kɛ k'u bolo da nin kalo in tile 11, moto 51, a bɛ fɔ ma sa ko Apasoniki o, ale ni KTM, u y'olu caman baden de minɛ. Minɛn ninnu fana kɛrɛfɛ sa, minɛn wɛrɛw tun bɛ yen n'olu tun kan ka taa di banbaanciwale ni wale kɛbaaw ma. Wulikajɔ in kɔni kɛra Tumutu yɛrɛ kɛrɛfɛla la, wolomasiri tabaw fɛ, minnu ka ɲɛmaaya bɛ Sedu Basiru Ɲagandu bolo, silencieux, ale n'a ka cɛdenw. U y'a jira sa k'a fɔ ko minɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka taa di jugu de ma yaasa ka se ka wulikajɔ kɛ. Nka nin waati laban in na, armée yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu tigɛ, olu dɔw jaabi de bɛ ka kɛ nin ye bi, sabula taa ni ka segin tɛ se ka kɛ fo bɛlɛnin sugu dɔ. Armée dun fana sɔmi ka jan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu mara kɔnɔna na. A ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin dugudenw ma, k'a tila k'a ɲini u fɛ sa, u n'u ka sɔn u ni wolomasiri tabaw ka baara kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ na cogo min na. Minɛn ninnu caman tun bɛ ka taa Guruma kɔnɔna na. N'a dɔw kun sera sa, u b'a walankata ka taa Gawo yan fanfɛlaw la. Min ye baara tun bɛna kɛ ni a ye, olu y'u tɛgɛ sigi a bɛɛ lajɛlen kan. Maa min bɛ yen n'o yɛrɛ bɛ lakanako yɛrɛ kunna, n'o ye lieutenant Eli Kulubali ye, ni dugukolo ko b'ale bolo, ale fana ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin nin baara in ma. A ko ko min ye minɛn minnu n'an y'o ye, k'olu dɔrɔn tɛ koyi, moteur b'a la, mansin minnu bɛ fini ko, olu bɛ a la. Min ye minɛn wɛrɛw ye n'o kan ka kɛ gwadonmuso ka baarakɛminɛnw ye, olu bɛɛ lajɛlen sogololen kun don minɛn ninnu na. Ko k'a ka ɲi kosɛbɛ halisa sa, ko ka dɔ fara ko olu taabolo kan. Falaye, kununko motow ka plaque don olu la, o baaraw daminɛna, sen 2 ni sen 3, Bamakɔ kɔnɔna na. Yaasa minisiriso min kɛlen don ka baara in sigi sen kan, chargé de mission, ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa ONT kɔnɔna Sogonikɔkaw fɛ yen. Tile kɔrɔla la sa, a yira k'a fɔ maaw kɔni bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Mototigiw ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ i ko n'a fɔ u bɛ taa essence jurujan minɛ cogo min. Falaye, a yira sa k'a fɔ minɛn kɔni caman sigira sen kan Bamakɔ yan, baara in bɛ se ka kɛ cogo min. N'i nana sa, i ka carte biométrique b'o ɲininkali k'i la, walima passeport, walima n'i ka permis b'i bolo, i b'o yira. Certificat de résidence, o fana bɛ ɲini i fɛ. I ka moto facture, walima n'a sɔrɔ vignette b'i bolo min bɛ sen kan, olu yɛrɛ bɛ déclaration dɔ d'i ma, i b'o tɛgɛ nɔ bila. Nin bɛɛ kɔfɛ sa, numéro dɔ bɛ d'i ma, i bɛ sɔrɔ ka sa 2400 sara ni o ye. Don nataw la, a na f'i ɲɛna k'i ka plaque, o filɛ nin ye, o na ta ka d'i ma. Minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna, ko yaasa an ka maaya n'an ka danbew ka don an ka kalansow kɔnɔna na, ale ni sanayɛlɛ kalanso minisiri, n'o ye Burema Kansayi ye, olu tun ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan sa, yaasa Mali yɛrɛ kɔnɔna na, ɲinan san, n'o o ye seko ni dɔnko ni kalan san ye. k'a lajɛ anw ka tabiyaw, an ka taabolo, an ka maaninfinya kɛcogo bɛ se ka don an ka kalan kɔnɔna na cogo min na k'an ka denmisɛnninw dilan. Mamu Dafe ale ni Burema Kansayi, u ye jɛkulu min sigi, jɛkulu y'a jira sa kalan bɛ se ka kɛ ni fɛn minnu ye, u y'o kɛ gafe kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka na o di. Mamu y'o de ta k'o di Burema Kansayi ma, a ka se ka don an ka kalansenw kɔnɔna na, an ka denmisɛnninw ka se k'an ka maaya n'an ka tabiyaw dɔn. Baara in kɔni sigira sen kan jamana ɲɛmaa ale ka laɲini na, sabula a yira k'a fɔ ko min ye maaninfin yɛrɛ de kan ka dilan an ka jamana kɔnɔ, yaasa an bɛ se ka bɔ degun caman ale kɔnɔna na cogo min na. An bɛ taa fan fɛ Falayi, an bɛ sɔrɔ ka na don jamana kɔnɔna kibaruyaw olu la. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw, aw bɛ Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Jamana kɔnɔ kibaruyaw bɛ taa n'an ye Sajolakaw fɛ yen. DGCC ale bolofara min bɛ yen, kari tɛmɛnen k'a ye wulikajɔ kɛ, wulikajɔ min senfɛ min ye fasodenw ye, u ye kibaruya d'u ma k'a jira sa ko Sajola kɔnɔna na, Falayi, taji a bɛ ka feere tɛ san sɔngɔ la station caman na, station 11 ɲɔgɔn ko u y' olu kɔni ye k'olu dɔn Sajolakaw fɛ yen ale ni Kurukotokaw olu fɛ yen, ko sabula sɔngɔ u tɛ ka o bato. DGCC kɔni taara sa ka olu datugu, ka u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka papier k'a la, k'a bɛɛ lajɛlen datugu, k'a jira sa k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma, a ko bɛɛ lajɛlen na bila nin waati in na sariya tigilamaw olu ka bolo kan. Nka taji kɔni olu t'o feere fo min ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka sen ka se a dan na, sabula dugudenw olu ye kofɔli kɛ. An ka marabolo kɔnɔna na, motow olu fana nimoro sigili daminɛna, n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ yan maa bɔra ka caya, dugu kɔnɔnaw fana na moto takisiw ni min ye katakatanitigiw ye, kabini kununko ntɛnɛn jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɔra Sogonikɔkaw fɛ Bamakɔ, o fara cogo min Kulukoro, Segu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka na. Nka Falayi, gɛlɛya kelen de bɛ maaw da kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ koyi, ko min ye résidence ye, k'o sɔrɔli ye kataba naani ye. Duguden caman y'a jira sa k'a fɔ ko f'i k'i bolo bila i kun polisiso dɔw la, n'o tɛ ko min ye résidence ye k'a tɛ sɔrɔ, k'a sɔrɔ sɛbɛn kan ka dilan fu fu. Majɛ minnu fana yera baara la, o ye k'a fɔ marabolo kɔnɔna na, min ye minisiriso ka maaw ye, jama man ca ye kosɛbɛ. O de la sa dugu caman na bi, welewelemada bilalen don sa k'a jira k'a fɔ sa ko min ye fɛɛrɛ bɛ se ka sigi cogo min na, maaw bɛ se ka caya cogo min na baara in na, a ka se ka teliya, jama kana taa jɔ. Jakarija Jalo ni ale bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan, Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ale y'a jira sa k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa dɔ bɛ se ka fara jama kan cogo min na don nataw la, maaw ka se k'u ka baara sɔrɔ. Gɛlɛya minnu filɛ ninnu, olu fɔra dugudenw fɛ kosɛbɛ, n'o ye maaw bolo ka suma mansin na ye, ani fana jama bɛ firi u kan cogo min na, u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yaasa jamana kɔnɔna fana na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro, Segu ale ni Bafulabew ni Kuri marabolo ninnu kɔnɔna fala ye. Olu bɛɛ lajɛlen y'a jira sa k'a fɔ ko fo min ye jama ka caya, n'o tɛ a bɛ ka kɛ cogo min na bi, jama min bɛ bɔ ka na, caman bɛ taa so k'a sɔrɔ min ye turu a ma se olu ma. Halisa an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la, Yoroso, Kuri ani Bafulabe, ko sanji kɔni ye tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ nin yɔrɔ saba in na. N'o y'a sɔrɔ Yoroso Kurikaw fɛ yen, arajoso dɔ kɔni, o minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛra sanji fɛ ka taa fili fo yɔrɔ jan fiɲɛkolon fantanbada fɛ. O ye Kurikaw olu degun kosɛbɛ. Yoroso ale sɛrikili kɔnɔna o don, o fana na tuguni, u y'a jira sa k'a fɔ ko fiɲɛkolon fantanbada kɔni bɛ ci kosɛbɛ. Futubakaw fɛ yen, Ɲanbiya, n'o bɛ Bafulabe marabolo fana na, olu y'a jira sa ko ye kaba mɛgɛru kɔni ye tiɲɛni don olu kun kosɛbɛ. Wa kaba mɛgɛru in fana, a kɔni binna muso dɔ n'a den kan. Ala farala olu kan, foyi ma u sɔrɔ, u ni kɛnɛ bɔra a ko la. Halisa sanfiɲɛko ta na fanfɛla la fana, a yira k'a fɔ ko Kita mara fana na, min ye fiɲɛkolon fantanbada kɔni taara ni yiriw caman ye, min ye mangoro minnu tun bɛ yen, ale ni maa minnu ka lemuru fana tun bɛ yen, olu caman fiɲɛkolon ale ye tiɲɛni kɛ o la. Falaye, min ye Keɲorobakaw fɛ yen, kasobon min bɛ yen ko kasoden kura bɛ ka taa yen su ani tile, Bamakɔ kasobonba k'a falen don jama na. O la sa, u bɛ ka dɔ bɔ o jama la. Min ye jama fanba kɔni ko bɛ ka bila ka taa Keɲorobakaw fɛ yen ale ni Joyila kasobon na, yaasa Bamakɔ kasobon kɔnɔna bɛ se ka lafiya cogo min. Min ye nin wulikajɔ in ni nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ, kiiri minnu bɛ ka sigi sen kan, jaabi bɛ ka sɔrɔ o la. Kayikaw fɛ yen, Tigresse k'ale binna Bamakɔ Amazone o ɲɛkɔrɔ koyi. Musow ka ntolaci hukumu kɔnɔna don. Min ye Kayi tɔn ye, nin ye ale kɔni senbɔlen ye ko la fiyewu, 3-1 o de kɛra ale la. Ntolatan in kɛra sibiri tɛmɛnen kalo tile 31, stade Abulayi Makoro Sisoko la, Kayikaw olu fɛ yen. Bamakɔ yan sa, Falaye, ka kɔkan an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw k'olu kuncɛli baara kɛ n'o ye sa, an b'a jira yan'an ka a kuncɛ n'o ye, Falaye, an b'a jira sa k'a fɔ Tumutukaw fɛ yen, min ye nin waati in na, a yirala k'a fɔ ko degun min ye Tumutukaw sɔrɔ, maa 65,000 min bɛ yen, n'olu ye degun sɔrɔ waati min na banbaanci wale kɛbaaw bɛ yen, ko olu ka musakaw kan ka sara u ye CPI fɛ. Waleya in kɛra maa min fɛ sa, o ye Alassane Ag Abdulaziz Ag Mohamed Ag Mahmoud ye, ni ale de tun ye polisi ɲɛmaa ye MUJAO ninnu ale ni banbaanci wale tɔgɔ la. Waati min na sa banbaanci wale kɛbaaw kɔni tun ye fanga sɔrɔ an ka jamana ale kɔrɔnfɛ fan fɛ san 2013 san olu kɔnɔna na. An bɛ segin ka na Bamakɔ yan sa, Egypt Air ko ale kɔni tun ye hijitala dɔw ta, maa 300 ɲɔgɔn ko ka bɔ Jedakaw fɛ yen. A na kɛ u tun kan ka taa jigin Konakiri Falaye, a ye yen jɛ han. Pankurun a nana jigin Bamakɔ Pankurun jigin kɛnɛ na, Modibo Keyita tɔgɔla pankurun kɛnɛ na dimanche tɛmɛnen, min ye nɛgɛ kanɲɛ naani, sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ naani, u bɛɛ lajɛlen jiginna hɛrɛ ni baden na. Wa min ye a hijitalaw ye, u tilana Mali ale dunanjiginso dɔw ni ɲɔgɔn cɛ yanni pankurun wɛrɛ ka sɔrɔ ka taa Laginɛ. U tɛ taa sira fɛ. Aa aa, DC bɛ yen dɛ, DC bɛ ninnu cɛ ka taa n'u ye, hali u tɛ DC fa. N'u ye DC Mukutari Doɲɔ wele sisan, ɛɛ Bamakɔ Kuremale 90 kilomètres, Kuremale Kankan, Kankan Majana, Majana Mamu, Mamu Kaya, o t'i selen Konakiri ka ban. Bamakɔ ka taa Laginɛ Falaye, 900 don, kilomɛtiri 900. Ɔhɔ, an bɛ dɔ dɔn ale sira in na koyi. N'an bɔra an ka jamana kɔnɔ, an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Falaye. Burkina Faso jamanakuntigi ni AES ɲɛmaaya bɛ ale bolo bi bi na, capitaine Ibrahim, k'an ka camarade fara a kan dɛ, camarade capitaine Ibrahim Traoré, k'ale AES jago minisiriw ani sɔrɔ minisiriw k'olu bisimila. An'u ka kuma ye tali kɛ min na joona, u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka yiriwali baaraw sigi sen kan, dunkafa bɛ se ka sabati cogo min Falaye. Ibrahim Traoré y'a ɲini u fɛ joona joona u ka fɛn sigi sen kan min bɛ se k'a to sɔrɔ bɛ se ka yakubaya, dumuniko bɛ se ka nɔgɔya, maa minnu b'a fɛ ka na baaraw kɛ an ka jamanaw kɔnɔna na Falaye, jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, ko k'o sɛbɛnw sigi sen kan joona. A y'a jira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu man ka bila ka sumaya, ko sabula AES fɛɛrɛ minnu b'a bolo, sɔrɔ min b'a bolo ani se min b'a ye bi a ka jagokɛminɛnw hukumu kɔnɔna na, ko k'a baaraw bɛɛ lajɛlen teliya. Baara kɛra kunun ko Burukinakaw fɛ yen. Emmanuel Macron y'a jira sa k'a fɔ ko a b'a fɛ ani Donald Trump ka kuma koyi, ko nka k'a ka kɛ kuma basigilen ye yanni G7 o ka ɲɔgɔn ye cɛ. Min ye Trump ye, ko ale kɛlen don ka n tɛ san sɔngɔ sigi Faransi ka dulɔ o sanfɛ. O ko kɔni gannen don Faransikaw la kosɛbɛ. Bɔlɔlɔsira fana fɛ sa, Faransi fana ye kɔmasegin dɔ kɛ, a na kɛ nin waati na Macron bɛ fɛ u ka kuma ɲɛ ŋwɛn ɲɛ ŋwɛn yaasa ka se ka kumaw ta ɲɔgɔn da yanni G7 ale ka lajɛ tɛ. O G7 ko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na, a kalayalen don kosɛbɛ Suissekaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya Genève, min ye jɛrɛ kan ka taa kɛ dugu min na n'o ye Evian ye. Maaw kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a jira sa k'a fɔ k'u ma jɛn ni baara ninnu ye. Gaz lacrymogène ma kɛ maa si negela ye. Sifinnakaw y'u fasa ja, u ni folomasiri ta finitigi kɛra karila ɲɔgɔn na. Min ye jɛrɛ in ye, a jama kɔni yɛrɛ kɛra, nka k'u bɛ to ka na dɔɔnin dɔɔnin. U yɛrɛ fana ka gaziniw b'u bolo, u b'o fili polisilakaw olu kan. Norvège, min ye masakɛ muso denkɛ ye, o denkɛnin ko o binna maa dɔ kan, cɛnimusoya tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma ja maa kofɔlen ye. Min ye masakɛmuso denkɛ in ye sa, u y'a minɛ k'a bila san 4 kaso la. Kaso datugulen k'a kan ka o de kɛ Norvège jamana kɔnɔna na. Anglais fɛ yen, olu y'a jira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma, san daminɛ nata in na, ni min Ala ma ko wɛrɛ kɛ, denmisɛnnin o denmisɛnnin n'o si ma tɛmɛ san 16 kan, ko bɔlɔlɔsira ko o tɛna y'o sanfɛ. U ka premier ministre n'o ye Keir Starmer ye, ale ni kibaruya in di ko sabula bi bi in na, bɔlɔlɔ bɛ ka tiɲɛni min kɛ u ka denmisɛnninnakaw fɛ yen, u ka dugu bɛ ka halaki, a bɛ ka tiɲɛ, baarakɛbaliya ani ni binkanni a bɛ k'o sinsin, min ye dɔlɔmin ye ani bɔsintigilaw ye. Sifinw b'o fɛn minnu ye bɔlɔlɔ sanfɛ, u b'a fɔ k'u bɛ t'o ladege kalanyɔrɔw la, k'o bɛ ka kɛ masiba ye. O la sa, ni fɛn fɛn si ma san 16 sɔrɔ san wɛrɛ, Anglais fɛ yen, k'olu tɛna yɛlɛ bɔlɔlɔ ale sanfɛla la. Ukraine ni Russie ka guerre hukumu kɔnɔna, ko kunun sufɛ, missile ni drone kɔni caman ko Ukraine o taara ci ale ka faaba kɔnɔna na, min ye chrétiens ka batokɛyɔrɔ dɔ bɛ, église ba dɔ Kiev yɛrɛ dugu kɔnɔ, n'o ka faaba ye. Mugu in k'a ye tiɲɛni kɛ. Kuma in ale sɔrɔla Ukraine wolomasiri tabaw olu yɛrɛ fɛ. Min ye kɛlɛ min bɛ Iran ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ, ko bɛnkan bɛna sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma nin kalo in tile 19, ko bɛnkan juma nata in, bɛnkan in tɛgɛ nɔ kan ka bila Suissekaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya Genève, bɛn kɛra min kan Pakistankaw fɛ. A kɔni jirala sa k'a fɔ ko nin waleya in bɛna to basigi bɛ na. Waleya in yɛrɛ kuma fɔlen ni sisan cɛ, Falaye, ko pétrole sɔngɔ jiginna han dɔgɔkun in na, k'a jiginna i n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ cogo min na, k'o bɛ ka na ni lafiya ye, ko wa ko ni bɛn sɛbɛn sera ka tɛgɛnɔ bila, k'o bɛ kɛ pétrole gɛlɛya ko bannen ye. Ko maaw ka dugawu kɛ Trump kana falen yanni sibiri nata tɛ de, parce que Trump ko don dɛ. Kɔkan kibaru olu bɛ dan yan, an bɛ don farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔ sɔɔni. Falaye, an bɛ taa Maninkala. N'an taara Maninkala, an bɛ taa Samayakaw fɛ yen. Malamini Ture, n'o ye Samaya Malamini ye, Samaya min bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ yan, o ko tɛ. Sibiri tɛmɛnen, ale ye i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ k'i kunda Laginɛkaw fɛ yen kan. Min ye Mala n'a ka nɔfɛmaw, u bisimilala Balandugukaw fɛ yen Maninkala kɔnɔna na. Sifinw tun y'u fara ɲɔgɔn kan k'a jira sa k'a fɔ ko a ka di u ye, olu ye farikolo ɲɛnajɛ dɔ labɛn, o ka se ka kɛ a ɲɛna, n'o ye jɔnjɔn talen, n'a b'a fɔ o ma ko finali. Maa min ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na sa, o ye groupe Savane ye ka bɔ Balandugukaw fɛ yen, ale ni Kɔɲinakɔkaw, olu de tun bɛ ɲɔgɔn na ntolaci in hukumu kɔnɔna na sa. Min ye Samaya Mala ye, Samaya min ko don, ale bɛ Mali ni Laginɛ dancɛ de la. Falaye, aw ka Bamakɔ Samaya in tɛ han, nin bɛ fo Mali ni Laginɛ dancɛ la, yaasa ka se ka balimaya ni sinjiya o sinsin. Malamini ale ye wele jaabi k'a jira Ginɛkaw la k'u ni Mali bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bi, u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sini. O la sa, a jɛra n'a ye ka taa finaliba in ale kɛnɛ kan. Finali kɛnɛ kan, Falaye, denmisɛnninw bɔra dugu fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, donsow, min ye senkolatigiw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔra ka na sa jɔnjɔn in kɛnɛ kan. Kupu finali tun bɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ, o ye Balandugukaw ka groupe Savane ye. Ale kɔni a dasira han, Falaye. Kɔɲinakɔkaw, olu ye kelen sɔrɔ, min ye Balandugu groupe Savane ta kɛra fu ye. Kɛnɛ kan ye, Mala a ye foli ni bonyamasegin kɛ. An k'a lamɛn, nka a sɔn man ɲi kosɛbɛ. An na tila ka kantigɛ u ka laseli lamɛn. Ne tɔgɔ Sedu Kante ka bɔ Kadɛ Dugulanin. An bɛ coupe finale ba kɛnɛ kan yan fo Balandugu yan. An bɛ fɛ k'a dɔn ko in hakilina nana cogo di? I bɔra ɲininka o la, o bɛna diya n ye. Kupu ko ni hakilina nalen ɲa min, an ni Samaya denmisɛnninw ka i bolo di ɲɔgɔn ma, parce que an k'a ye effectivement Malamini, an ye min fɛ, an ye bɛn de ɲinina ka so fila denmisɛn ka i bolo don ɲɔgɔn bolo. Donc an ka hakilina mɛn ye mɔgɔ min na yɔrɔ min bɛ se an dɛmɛna o la k'o to a ma, o ye Mala de ye. Donc an ka wa o la a kɔrɔ, a fana k'a tɛgɛ sigi o kɔrɔ, ale ye min ɲini na. Donc Mali wo, Laginɛ wo, an bɛɛ ye don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Donc kupu ko ni hakilina nalen o de kan pour que sigidalamɔgɔ bɛɛ ye i yɛrɛ ye a kɔnɔ, parce que ale ye jama de duman ye, jama de duman Malamini ye, mɔgɔ kelen ko man d'a ye. Donc so bɛɛ ka d'a ye. N fa so nin bi, n faso tɛ nin bi, o tɛ ale ye hadamadenya rɔ. Ale ye min fɛ, bɛɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma. Donc o de kɔnɔ ma, an fana ka balonko ni ko ta k'a la kɔrɔ, a fana k'a tɛgɛ sigi a kɔrɔ. Club mɛn nin club 10 ni kɔ le tɛrɛ k'a bɔ o daminɛ ma k'a se bi la, a lɔla sarisi k'u kɔrɔ fo kana se finali nin ma, fo k'a se finali nin ma. A t'a la wulila dɔ wɛrɛ ma, Samaya ni Balanugu jeunesse min ye Samaya min ye Balanugu, a k'i bolo di ɲɔgɔn ma, an ka don kelen di ka bɔ kelen di. Donc n'i ka ɲininka o la, jaabi min o la, o le y'o di k'o d'i ma. Donc n bɛ min sɔrɔ k'a fɔ nabaga ye, mɔgɔ mɔgɔ lalen Mala kan ka bɔ Samaya ka se yan, cɛ ba, muso ba, dennin ba, mɔgɔ ba, hali min bɔlen so gɛrɛ la min tɛ Samaya di, an ka foli y'a bɛɛ ye, an ka foli y'a bɛɛ ye. Mɔgɔ minnu bɔlen yɔrɔ yɔrɔ ka na, an ka sous-préfet bɔlen Kulubalidugu Jalakɔrɔ, o n'a nɔfɛla bɛɛ, ani denmisɛn ɲɛmɔgɔ min ye an ka sous-préfecture la, o bɛɛ nara donc ka na la Mala kan. Donc an ka foli y'a bɛɛ ye. Mala kɔni min ɲinina, o de ye bɛn di. A tɛ foyi ɲinina jamana nin kan yan bi ko bɛn. A y'a bɛn min ɲinina, an fana tɛgɛ bɛn o de kɔrɔ. An y'a fɔ su, an y'a fɔ tele. Donc o ye min foli min dila nabaga in ma, o de nin cɛ nalen, muso nalen, hali mɔgɔ min nalen ni Samayaka tɛ, an ka foli y'a bɛɛ ye, parce que don nalen o tɛ Samayaka di. Donc mɔgɔ mɔgɔ k'i sen bɔ Mali dugukolo kan ka na Balanugu yan bi, an ka foli y'a bɛɛ ye ka i ko ɲuman lɔn. An ye kelen min tɔɔrɔya min Mali kan, an bɛɛ hamina la. Ala ma ji suma kɛla a fida di Mali bi lɔ yɔrɔ, hali tɔɔrɔ yɔrɔ, an b'an lɔ i da fɛ, an ye kɔ su ani tile. Fala ye Balandugu taga in na bɛ hakɛto, sabula ale kun bolo min don, a taara tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan. Mali yɛrɛ kɔnɔna na, i b'a dɔn k'a fɔ ko préfetw ni sous-préfetw ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ maa minnu bolo, ko in ma fɔ olu ye, u caman y'a wele. A ko ni Ala sɔnna a ma, ko in bɛna na labɛn ka ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Ni Ala sɔnna, siɲɛ wɛrɛ taw fana na, a tɛna na taa fiyewu n'a ma u fo. Donbolo a y'o kɛ tɔn fila bɛɛ lajɛlen ye, ko labɛnbaw k'olu fana fo k'a ɲini u fɛ, Mali ni Laginɛ bɛ se ka bɛn ni fɛn o fɛn ye, n'u y'a sigi sen kan, ale Malamini a bɛ na yaasa ka se ka ɲɛnajɛ diya u bolo. O de la sa, segintɔ ka bɔ min ye Laginɛkaw fɛ yen, pont min bɛ yen ne a bɛ k'o lakurakuraya, a y'i jɔ ye ka baara kɛcogo lajɛ. Baarakɛlaw y'a jira sa k'a fɔ k'a tɔ man ca kosɛbɛ. Min ye kuleli n'o o ye ka biriki ka béton wuli, u b'o o baara la. Ni Ala sɔnna a ma, n'o banna kɔni, ni samiya kɔni bɛ don waati min na ka sigi, ko b'a sɔrɔ pont ninnu bɛɛ lajɛlen banna, o kurunbonkarili fana baaraw na sigi sen kan. Nin bɛɛ lajɛlen ye Samaya Malamini ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a ka sigida la, dugudenw bɛ se ka bɛn cogo min, bɛn ni kelenya bɛ sabati cogo min Mali ni Laginɛ cɛ, sigidaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ, maninkala kɔnɔna na, bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na, ka se ka yiriwali baaraw kɛ, denmisɛnw ka se ka baara kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la, o ye ale ka laɲini ye Samayakaw olu fɛ yen. An bɛ to farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna fana, an bɛ taa coupe du monde kɛnɛ kan sisan. Coupe du monde tile duurunan kɛnɛ kan, an b'a jira sa k'a fɔ kabini su araba kunjo, Suède ale ni Tunisie tun banna 5-1 na. O kɔfɛ sa, tile kɔnɔna na, Espagne ale ni Cap Vert 0-0. Min ye Belgique ni Égypte, o kɛra 1-1 ye. Arabie Saoudite ni Uruguay, o fana kɛra 1-1 ye. Su kɔnɔna na sa, min ye Iran ale ni Nouvelle-Zélande, o fana banna 2-2 la. Ni Nouvelle-Zélande y'a don, Iran b'a ji bɔ. N'u seginna ka n'a don, Iran bɛna ka n'a ji bɔ fo ka taa ntolatan ye ale ban. O la sa, bi tile kɔnɔna na, ntolatan minnu bɛ yen, aa Falayi, Bɛnkɛbilen bɛ jouer bi dɛ. Bɛnkɛbilen ni Nanga Def bɛ ɲɔgɔn na bi. Aha, o bɛ kɛ New York kaw fɛ yen. France Sénégal, o bɛ kɛ New York kaw fɛ, o ye bi tile balontan fɔlɔ ye. Min ye Irak ale ni Norvège ye, olu fana bɛ jouer Boston kaw fɛ yen. Argentine ni Algérie, o fana ye bi su in na ye, o bɛ taa Arkansas kaw olu fɛ yen. Min ye Autriche ni Jordanie, o kɔni ye fo sɔgɔmada joona waati ye sa, o bɛ taa Santiago, San Francisco kaw fɛ yen. Falayi, ntolatan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, an ye min lakɔlɔsi, o ye k'a fɔ sa, fitininw minnu bɛ ka jate fitinin ye, olu tɛ ka fitininya jɔyɔrɔ kɛ, u bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Min ye coupe du monde daminɛ ni sisan cɛ sa, entraîneur fɔlɔ min gɛnna, o kɛra Sabri Lamouchi ye. Ale ye Tunisikaw ka dege karamɔgɔ ye, dege karamɔgɔ min don, a yirala sa k'a fɔ sa ko a kɔni ka ko kɔni ko ka ca. Min ye Faransikaw fan fɛ, ko ŋunuŋunukan caman fɔra Mbappe ale ni min ye Ngolo Kante ye, ko olu ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ. A yirala sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na, Faransi dege karamɔgɔ ni Faransi ɲɛmaaw, u ye wulikajɔ kɛ sa, maa fila in bɛ se ka ji kɛ u koliji la cogo min na. O de la kununko Ngolo Kante ale ni u ka dege karamɔgɔ, olu sera kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ k'o bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na. Min ye kameratigiw ye, Falayi, k'u sɛgɛnnen don États-Unis dɛ. Journaliste minnu taalen don coupe du monde ale baara kama, Falayi, k'u b'aw yɔrɔ de janya. Balontan fɛn bɛ ka kɛ États-Unis kɔnɔna na, k'a degun barika ka bon. Entraîneur fana y'a jira sa k'a bɛ k'olu fana ka baara gɛlɛya u bolo, sabula mɔgɔ mɔgɔ bɛ jouer yɔrɔ min ani kan ka t'i ka ntolaci kɛ yɔrɔ min, i sigilen don yɔrɔ min ani kan ka taa ntolaci kɛ yɔrɔ min, u cɛ ka jan wa waati falenw bɛ ka ye a ko la, o bɛ ka na ni degun ye. Ko min ye ntolaci min kɛra Espagne ni fɛn ni ɲɔgɔn cɛ, ko entraîneur yɛrɛ caman y'a jira k'a fɔ ko a gɛlɛya y'u sɔrɔ kosɛbɛ. Baara in dun, a ma nɔgɔn nin waati in na dege karamɔgɔw olu bolo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la États-Unis kaw fɛ yen. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira aw ma Ana Jara, Falayi Keyita, Kasim Tarawele. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun warata de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ, o ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Nka sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye.